Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u walimadɔ hali an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ wajabate k'a dɔn olu lakalitɔ don nka sɛbɛnfura ninnu bɛ mun de ko fɔ wajabate k'a dɔn jamana kuma min ye kunnafoni min ye politiki kuma ye sɔrɔ hadamadenya ani kabako ko min ye sɛbɛnfura dungo ye u ka wulikajɔ bɛ da o de kan wajabate n'a dabɔra kaba kɛn yɛrɛ ye arajoso minnu bɛ Bamakɔ jatew y'a jira a ka ca 400 ani kɔ ye Mali fa bɛɛ lajɛlen na olu daturulen don an na ka kunnafoni jɛnsɛn sɔgɔmada in na min ye ayiwa arajo Maria an n'olu fo k'u waliɲumandɔn u filɛ Seware min ye Moti ni Seware n'a lamini olu bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni cari min ye a ɲɛmaaba a tɔgɔ ko Elwa Sayi directeur an ka foliba ye min ye ayiwa Seware Moti a n'a lamini wajabate k'a dɔn yamaruya a bɛ Ahmed Jakite bolo ale de bɛ nɛgɛw la n'a ye a bɔ yamaruya d'an ma e ni ne fila an b'an juru kunnafoni na sisan karamɔgɔ dɔ Tunkara cɛ bɛɛ ye cɛ ye nka cɛfini donbaw bolofa bolo ta kan n bala tɔgɔ bɛ di wajabate dibila lakari wɛrɛ t'a la tandɛgɛ ma kɔ wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni ani fasiri kɛba Mahamani Ture Mahamani ko i k'a dɔn kangari min dara ayiwa minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min kan ka kɛ kangari min dara a mɛnna i k'a dɔn kununko minisiriw ka lajɛ minisiri ma to kɔfɛ Asimu Goita ɲɛ bilennen kun don wajabate sɛbɛnnikɛla ko nka kɛnɛ in ka min ye yɛlɛmaba dɔw ye olu kɛra i k'a dɔn wulikajɔ ani ɲɛta hakili ma Général de brigade Burahima Jabate ale kɛra ayiwa inspecteur général des armées min ye service ye i k'a dɔn armée ka service i k'a dɔn ale kɛra o ye a bilala maa min nɔ na o de ye Général Alhaji Gamu ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn décret n'o fɔra ka ban n'i ma bɔ a la i don a la min ye décret de nomination ye général de division Alhaji Gamu maa min y'a nɔnabila o dɔnna kununko inspecteur général des armées et service min ye ayiwa décret min kun y'a Gamu bila ye o décret kelen y'a bɔ yen décembre kalo tile 31 san 2021 i b'a dɔn ale kun welela ka k'o de ye nka kununko minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye la décret wɛrɛ y'ale ta buru o tuma Gamu i k'a dɔn a nɔnabilala inspecteur général des armées et service min ye conseil des ministres ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye bɛn kɛra ka sɔn kɛra ma min ye awa général de brigade min ye Burahima Jabate i k'a dɔn kɛlɛ jila sɔngo ye ale kɛra inspecteur général ye min ye awa sɔrɔsiw ka ɲɛmaya la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Gamu ye dɔ kɛ ye sabula a bɛ waati jan bɔ Gamu kɔni bɛ ayiwa baara in na a nɔnabilali armée ka baara y'o ye i k'a dɔn cɛw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ armée kɔnɔ ni dun ye ayiwa bolofara min n'an y'o kofɔ sisan Jabate bilala yɔrɔ min wajabate i k'a dɔn yɔrɔ kolo gɛlɛn sabula a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ye sɔrɔdasiko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ye cɛden minnu bɛ yen u ka nafa u ka sɔrɔ minɛn min kan ka d'u ma olu ɲɛnabɔli a n'u bɛ balo ni fɛn minnu da kɛlɛkɛyɔrɔ la walima kɛlɛ yɛrɛ tɛ yen nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɛnabɔ ayiwa armée ka nin yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko min ye jateminɛw ye armée fana i k'a dɔn bolofara don min ko ka gɛlɛn kosɛbɛ a tɛ taa jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli ani baara kolo girinw kɔ maa min bɛ ta ka bila ye fo faamuyaliba de ka sɔrɔ a la i k'a dɔn min b'a to maa tɛ jigin maa na armée bolofara ka ca a ko i k'a dɔn n'i y'a mɛn administrative o de ye sɛbɛnko ani cakɛda jɔyɔrɔ nafolo minan nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ nin yɔrɔ kelen de la wajabate a ko i k'a dɔn ayiwa sariyatigiw fɛ yen min ye sɔrɔdasigɛ yɛrɛ ni fɛn min ka kan min kan ka boli a kan ani min yeli ka kan ani min fɔli ka kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ye inspecteur général des armées et service a ko bi min ye officier général supérieur i k'a dɔn a bɔ conseil des ministres la bɛn kɔni kɛra min ka o de kɛra nin kamalen ye i k'a dɔn conseil des ministres bɛnn'a kan k'a fɔ ale ka bila Gamu nɔ na wajabate mɔɔw dun dalen don a la sabula n da siɲɛ fɔlɔ a ka ɲɛmaaya kɛ sɔrɔdasi kunda sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ dawu da sigi kelen don k'a kɔnɔ fɛn caman na Mali sɔrɔdasiw wulikajɔ kura ni taabolo kura minnu bɛɛ u tɛ taa minɛn kura kɔ a tɛ taa dusu yɛrɛ kwali kɔ
a tɛ taa ka cɛdenw d'a ma u ni nafa ani sɔrɔ min ka kan olu ɲɛnabɔli joona an'u ka se k'a sɔrɔ joona an'u ka fa o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye dɔ ka fara sɔrɔsiw galabu kan nin kun ye sɛbɛn an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura ne bɛ tigɛ don joona Soir de Bamako Fasiriba n'o ye Umaru Ongoyiba Baru Kolontigi a ko an ka taa Sevare karamɔgɔ Daba Tugura min ye sɔrɔsiw ka ɲɛmayaso chef d'état-major des armées a ɲɛmaaba n'o général de brigade Umaru Jara karamɔgɔ Daba Tugura ka fara gardiw ka chef d'état-major kan n'o ye général de brigade n'o ye Élysée Jean Dakwe karamɔgɔ Daba Tugura u taara lajɛli kɛ u taara taama min na o kuma min ye jamanadenw ka hakilina taama don jamanakuntigi ka fara ka gouvernement kan u ye kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen don da ni ka to fɔ sɔrɔsiw ye Fasiriba ko a ko min ye juma tɛmɛnen ye Mondoro Janjo karamɔgɔ Daba Tugura o kɛra Bamanciw sɔgɔmada joona joona u taara bi an ka dagayɔrɔ kan min ye mugu kan ye ɛri caman kɛra o la karamɔgɔ Daba Tugura ma ɲa min k'o kɛra maa minnu kan ka sa olu sara minnu jogina olu jogina karamɔgɔ Daba Tugura minnu fana balola olu balolen don Fasiriba ko Janjo kun cɛlen min ye kɛlɛkɛcɛw ye a yirala k'a fɔ u ye min fa juguw la juguw m'o faana fiyewu kuma kɛlɛ man di Fasiriba ko maa minnu kɔni taara karamɔgɔ Daba Tugura olu ka janaja bɛɛ lajɛlen kɛra jamana tɔgɔ la ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin u ma minnu fana jogina olu taara joona joona ni ka taa n'u ye kɛnɛyaso la karamɔgɔ Daba Tugura n'o ye finitigilakaw dagayɔrɔ min filɛ nin ye Sevare ale ni hôpital Somine Dolo min ye Mopti dugu kɔnɔna ye Fasiriba ko a ko chef d'état-major des armées général Umaru Jara a kɛlen ka taa jɔ banabaatɔw ɲɛkɔrɔ karamɔgɔ Daba Tugura o kɛra jigisɛmɛ belebeleba ye banabaatɔw ɲɛ n'u ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ɲɛ a ko ni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimu Goyita a ye n ci Sogɛli Kokala Mayiga ye n ci ka n'a fɔ aw ye ko aw jogana ko min kunkɔrɔ o kuma faso ka ko don aw jogana ko min kunkɔrɔ o kuma yɛrɛ ci don min kɔni faso fini a ye min ta k'a bɛ jamana lakana o kuma ko jamana n'a kɔfilɛ aw la k'a ma jogin fufalaki minnu fana ntanya u ma ntanya fufalaki Fasiriba ko nin kɛra jigisɛmɛ kuma belebeleba ye maa minnu jogina u y'a dɔn tigitigi k'a fɔ k'u jogina min kama karamɔgɔ Daba Tugura k'a b'a kun bɔ a bɛ dɔw ye Fasiriba ko min ye général de brigade Umaru Jara ye a y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Daba Tugura min kɔni ye banabaatɔw ye a ko jamana yɛrɛ bɛna jɔ ni u bɛɛ lajɛlen ka dépense ye fura kan ka k'u la musaka kan ka bɔ ko jamana b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o kuma u somɔgɔw ka dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ Fasiriba ko a ko min kɔni ye n'u kɛnɛyara o kuma u y'a bila da minnu u b'a ta o dakɔrɔ kelen na min ye jamana k'a bɛ lakana ka bɔ jugu bolo maa minnu bɛ k'an tɔɔrɔ maa minnu bɛ ka jamana lafu karamɔgɔ Daba Tugura finitigiw kalenna ko don ko nin t'u fari faga abada minnu galabu tɔ de ja min ye wulikajɔ k'o boloda waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni k'u ka dagakisɛ ta ka bɔ jamanadenw da la a ko siga kɔni tɛ min na Bamanciya wali min bɛ an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tugura a ko an ka finitigilakaw bɛna sebaaya sɔrɔ siga t'o la o kuma ko ala tɛna kɛ ko mɛnta ye sabu finitigilakaw dusukolo min b'u la bi chef d'état-major des armées n'o ye général de division ye Umaru Jara a y'a yira k'a fɔ hakilina min bɛ finitigilakaw la bi a ye min na kɔlɔsi a ye kumaɲɔgɔnya min kɛ karamɔgɔ Daba Tugura k'a bɛ maa jigi fa tabarikala kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajibate ngana mamandi fo kobilen do fiyew Bajibate ngana keguma o bɛ sijan sɔrɔ ka tɛmɛ ngana naluma kan Bajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau fasiri kɛba a tɔgɔ de ko a jamu tɛnɛ o don aw jamu tɛnɛ ko Bajibate k'a dɔn dɛgɛ a sisi bɛ bɔ karatɔ la siga t'o la indicateur de renouveau ni y'a bolo ko 300 siɲɛ 14 Bajibate cakɛda min sigilen bɛ Soko kunna min ye awa ATT-bugu sow dilali jamanadenw ka se k'a sɔrɔ minnu y'a ɲini minnu n'a sɔrɔli ka kan Bajibate i k'a dɔn ɲinanda in kɛra mankanba ye a gɛlɛya barika bonyana fo jamana ɲɛmaaso da donna na Bajibate k'a dɔn so dili min ye dogo filanan ye o de tun bɛ sen na so 10,200 ani 560 o don Bajibate k'a dɔn o de ye ATT-bugu sow ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa février kalo tɛmɛnen in na min ye cakɛda min n'o de kan ka k'o ɲɛnabɔ minnu ye demande kɛ minnu n'a ka kan walima minnu n'a mankan olu de kun kan ka k'o ɲɛnabɔ waasa jiginna walima gasi kana y'a la Bajibate k'a dɔn a ko mankan barika bonyana fo ka tɛmɛ ko jamana ɲɛmaaso yɛrɛ da donna na Bajibate k'a dɔn nin wulikajɔ nin cɛsiri a dɔnna k'a fɔ dɔ bɛ to 5 naare jukɔrɔ a ma taa ka min da o de ye Seku Demba Seku Demba ale de ye OMH ayiwa o directeur ba ye Bajibate k'a dɔn ko in kɔni kura la ale laban i k'a dɔn a dakolo cira k'u
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko ta k'a lajɛ Segu Demba wulila kunungo ministre ka laadala ɲɔgɔn ye sɛbɛ maa min bilala nɔ na o t'a de ko Isa Seydou Sisɔgɔ ingénieur de construction civile don Bɔjabate k'a dɔn fo ka taa fɔ a welela kunungo ale de kun ye a directeur régional de l'urbanisme et de l'habitat min ye Kulukɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate ni ɲɔgɔn na mankan ba jamana kɔnɔ faama dɔn dɔ bi to a la so 12 in u k'a tilacogo man ɲɛ maa dɔw tɔgɔ yera a la olu n'a mankan Bɔjabate k'a dɔn dɔw tɔgɔ yera a la olu yɛrɛ m'a ɲini Bɔjabate a kɔni kɛra Birisa Ɲagami da ye n'a ma ɲɛ o kɔ jamanadenw ye kulekan bɔ jamanadenw kɛlen bɛ ka kamakura bɔ ko Malikura a tɛ taa dɔ ɲɛji kɔ Bɔjabate a tɛ taa dɔ ka tɔɲɔ kɔ a tɛ taa dɔ ka degun kɔ n'i ma ɲɛ forobafɛn tilalen k'i b'o kunna Bɔjabate k'a dɔn n'i ma ɲɛ o tilayɔrɔ la o kɛcogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ min ye office malien de l'habitat directeur min bɛ yen min ye Segu Demba ye hali n'o y'a sɔrɔ a nin t'a la yɔrɔnin kelen Bɔjabate k'a dɔn ko in kɔlɔlɔ kɔni taara yɛlɛ a la a ko ale ta in ko wɛrɛ bɛ sɔrɔ a ta in jukɔrɔ Bɔjabate k'a dɔn o tɛ dɔwɛrɛ ye a ko n'i ye hakilinaw ta k'a lajɛ ministre min n'o bɛ sogo kunna Burama Kamina Burama Kamina i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye mankan caman ye o tira ale yɛrɛ de la sabula ale min ye ministre ye nka n'i ye ko busocogo ta k'a lajɛ olu bi baara kunfɔlɔ kɛ nka ko in bi laban minnu bi ko so tila maa min ni maa min ka kan olu de yamaruyalen don k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ nin n'a ka kan nin n'a man kan Bɔjabate ni fili kɛra bɛɛ i b'a sɔrɔ commission olu de ka fili don nka dɛgɛ sisi bɔ karatɔ da n y'a f'i ye cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min kɔni ye Segu Demba ye min ye directeur général ye OMH Bɔjabate i k'a dɔn ale ta ko wɛrɛ na sɔrɔ a ta la a ko sabula logement sociaux i k'a dɔn kabini bi ma se mankan dɔ tun b'ale ni maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye syndicat ye sabula sɔmi kɛra directeur général fɛ k'a fɔ syndicat ɲɛmaa dɔw bɛ yen Bɔjabate i k'a dɔn olu minɛna sɔni yɛrɛ kɛnɛ kan garaba la sabula min ye ATTbugu so 217 olu y'o namaduna k'o feere yɛrɛ de koyi k'o warijɛ minɛ a bɛ miliyɔn 800 bɔ a dunnama in kama Demba yɛrɛ de ye k'a da olu la k'u minɛ ka t'u don kaso la maa fila minɛna kelen boli la Bɔjabate kabini ko nin kɛra syndicat ka ŋunuŋunu n'u ka wuli ka jɔ Bɔjabate k'a dɔn yalima o de ma taa ku Segu Demba la wa ɲininkali to min kɔni bɛɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa kura min bilalen don a nana n'o ye Isa Seydou Sisɔgɔ ye Bɔjabate o ye ingénieur de construction civile sɛbɛnnikɛla k'o de welela ka bila a nɔ na Segu Demba a na wele cakɛ wɛrɛ la logement sociaux ko kuma kɔni ale da bɔra a la pewu an bɛ don min na ko bi Bɔjabate k'a dɔn jamana in bɛ bolo min kan maa kan k'i janto i yɛrɛ la sabula a kɛko ɲuman o b'i kisi kɛko cɛjuguya a mɛn o mɛn da donna s'a ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tugura an ka taa o laban ye boli ye siga t'o la ne bɛ n tigɛ don ko kura min ye la relance ye fasiriba karamɔgɔ dɔ b'a tugura a ko siga tɛ min na min kɔni ye chemin de fer ye ayiwa le challenger don nɛgɛsira a ko siga kɔni tɛ min na min ye chemin de fer ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura ko bluff de bɛ yen wa a ko walima kuma min talen bɛ tile 2 in na karamɔgɔ dɔ b'a tugura kisɛ bɛ jaba la wa a ko ni terrain sira ko kuma fɔra karamɔgɔ dɔ b'a tugura malidenw b'u ɲi de ɲimi sabu terrain jɔli a ye min tiɲɛ Mali ye a tɛ fɔ ka s'a kundama la Fasiriba ko n'i ye Mali ka sɔrɔw lajɛ arajo sira bɛ tɛmɛ dugu minnu fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura bɛɛ lajɛlen b'i tigɛ de nɔ nka terrain jɔ fɔra dama ka na bila bi la dugu dɔw yɛrɛ kɛmɛ tomogolangolo ye baara tɛ yen denmisɛnw sigilen bɛ k'u bolo dɔw sen kan dɔw kɛmɛ ka t'u yɛrɛ fa kɔji kan dɔw kɛmɛ ka t'u yɛrɛ fa damadenkɛ kɔnɔ yan'u k'u sigi ten Fasiriba ko a ko mun na terrain jɔra faso Mali kɔnɔna la min ye marako juguya don wa min ye kan mabɔ a la wa karamɔgɔ dɔ b'a tugura Mali bɛ kundama min na terrain man ka jɔ Mali kɔnɔ abada nka jɔra dɛ Fasiriba ko bololi jama fo ka nɛgɛ wuli Fasiriba ko bolo maa funu a bɛ da tigi kana karamɔgɔ dɔ b'a tugura maa minnu da bɛ terrain ko la u welela k'u ɲininka joona terrain kunka bɛ se ka bɔ kura ye o tuma min ye ministre caman bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tugura olu y'an bluff fo k'an ɲɛnamini Baba Mulayi Aïdara min ye sirifukɛ y'an bluff koyi n'i y'a mɛn ko ministre bluffeur bluffukɛla Baba Mulayi don karamɔgɔ dɔ b'a tugura Fasiriba ko min ye an bɛ don min na ko bi masa bɛɛ ni tile don maa min bɛ ɲɛmaaya la bi ministère kɔnɔna la n'o ye madame Danbele Madina Sisoko
Madina karamɔgɔ Dabatungura ale kɔni ye sɛbɛnfura in nabɔ tiroir kɔnɔ ni ka Congo ka poussière bɔ a la karamɔgɔ Dabatungura k'a da ka tabali kan Madina ye sɛbɛnfura lajɛ fo k'a ɲɛbilen maa minnu da bɛ terrain ko kuma na ka bɛɛ lajɛlen wele Mali terrain mun jɔlen don karamɔgɔ Dabatungura n'a wulidi di nɛgɛ bɛ malidenw na a y'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen ka terrain ka mankan bɔ o kuma n bɛ délai di aw ma ka yamara di aw ma jamana yɛrɛ na ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye wagon kuraw ni kunkolo kuraw ye o ka se ka san cogo min na nka fɛn san fɔlɔ dɛ ayi ni Madina y'a fɔ kuma kɔni fɔra kɔni y'a fɔ ko a ka kɛ o sika ka nin minɛ dɛ o kuma Ala k'o kɛ an ɲɛ mɛnna sira la dɛ o sika ka nin minɛ dɛ Ala k'o kɛ Madina Seku ka den don Madina a bɛ bɔ an ka dugu la ayiwa karamɔgɔ Dabatungura parce que b'a ko n'o ye Dirisa Togola ye a ko Madina ka nin kuma in karamɔgɔ Dabatungura a fana bɛ fara bulokukɛlaw kan wa walima lakika don wa a ko o kuma don n'a nataw la o kuma ko tiɲɛ n'o nkalon o na dɔn nka siga kɔni tɛ min na Madina kɔni ye baara minnu kɛ n'o bɛ ye ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ arayi minnu bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura n'olu kɔni tiɲɛnen don o kuma ko Madina ye olu kɛ kura ye min ye pɔn minnu bɛ yen ni a yɛrɛ la k'a fɔ olu fanga fɛgɛyara o kuma k'a ye olu fana kɛ kura ye yɔrɔ dɔw bɛ a ye pɛntiri jɛman m'olu la karamɔgɔ Dabatungura gari dɔw bɛ yen o kɛmɛ saga ni basaw taama yɔrɔ ye min kɔni Madina ye sa k'a ye tɔli kuraw ani pɛntiri kuraw kɛ ko bɛɛ lajɛlen jigi fa ye parce que b'a ko karamɔgɔ Dabatungura maaw sigilen bɛ o la min ye marisi kalo tile 4 ye a ko Korofina Nord dépôt kɔnɔna la terrain kunkolo dɔ kɔni bɔra yen fari karamɔgɔ Dabatungura ni k'a kunda Bamako gariba kan terrain mankan bɔlen a kɛra sogokan ye maaw bolo ayiwa min fɔra nin y'a kɛtɔla ye wa karamɔgɔ Dabatungura maaw y'u jɔ ka terrain tatɔla lajɛ maa caman ye tigɛra fa koyi ko nin o kuma ko kɔni nin y'a daminɛtɔ ye parce que b'a ko karamɔgɔ Dabatungura terrain min taara o kuma k'a yira maaw la ko terrain kura tɛ o kuma kunkolo kɔrɔ don ani wagon kɔrɔ don nka o b'a yira k'a fɔ ŋaniyaw kɔni bɛ ŋaniya mun bɛ yen o de ye terrain ka mankan bɔ o kuma kunkolo kɔrɔ ni wagon kɔrɔ minnu bɛ yen Madina ko kɔni bɛna dɛmɛ ni ka baara kun fɔlɔ kɛ k'a daminɛ Bamako yan ka taa bila Kita o kuma n'a sera Kita karamɔgɔ Dabatungura kan ka wulikajɔ kura minnu kɛ ka taa bila fo Kayi o kuma ko baara kura kɔni bɛ sen na o kuma ko ye tile damadɔni ko yɛrɛ ye min ye kunkolo kɔrɔ n'o ye locomotive ye karamɔgɔ Dabatungura ka taa bila wagon kuraw la k'o bɛ nali dɛ tabarikala k'a tɛ kɛ fanga kɔrɔ taw ye yarabe kunnafoni filan de ye an ye min bɔ le challenger kɔnɔ Dirisa Togola ale ka kuma don bɔn bɛ taa bɛrɛ ta min jɔrɔ bɛnna o de ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulukɔrɔ terrain tɛ bilen o wulila ka ban o wulila dɛ o wulila pewu are nɛgɛ mun bɛ u y'a bɛɛ wuli ka ban wala ni terrain kɔni bɛ taama kura kɛ ka taa Kulukɔrɔ fo arayi kura ka da arayi kura yɛrɛ daba tɛ koyi taara so jɔ fo ala n tɛ fɛ ka min fɔ so jɔra fa bɛɛ fɛ fo arayi gala ka da la ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn nin ko bɛna kɛ cogo min nka Malien an dalen don a la Amérique ɲɛmaa dɛ an ka tezara premier min ka sɔrɔ ka na o bɛ bɛn karamɔgɔ Dabatungura naam nin bɛ dɔnkɔrɔba in maana joni i ka cɛ Warakɔrɔ bamanan Warakɔrɔ sikeyi Ala ka hinɛ yarabe naam karamɔgɔ balo bɛ cogo di Bɔjibate ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don Bɔjibate maa kana kɛ jugu sago ye Bɔjibate k'a dɔn ŋana ale Mamadi Fokobilen don min ye kuma ye a sɔrɔla maa min da o de ye Zeyidan Agsidalamin Bɔjibate i k'a dɔn a kumana a ko maa jugu n'a kɛra sonsan ye Bɔjibate n'i m'a fɔ k'a bɛ se boli la a ko k'a tulo fɔra ka jan a ko jɔn la jamana in min ka kɛ n da si dɔ ye Bɔjibate sabula min ye ɲɛmaa ye i tɛ nin ye diɲɛ jamana si la ni Mali yɛrɛ tɛ jamanaden ka sin ka taa bila a ka ɲɛmaa na Bɔjibate k'a kɔrɔmatigɛ k'a kɔrɔtiɲɛ Bɔjibate saa kalo 12 ka fɛn dɔ ɲini ni k'o d'a la a ko Mali ye nin jamana in de ye nga n'an m'an janto Bɔjibate bɛɛ lajɛlen gɛnfɛn bi sɔn ka ku i la a ko n'o tɛ Docteur Sogala Kokala Mayiga premier ministre Bɔjibate i k'a dɔn min man'i diya i b'o fɔ a ma min man'i diya i b'o miiri ka ɲɛsin a ma Bɔjibate janko logement sociaux kuma min wulila kɔsɔ in na Bɔjibate k'a dɔn kunnafoni caman de cɛrinna min ni min de taa fankelen dɔw ko k'a denmuso ko logement sociaux ATTbugu dɔ dir'o ma min ye
demuso in ye a furulen don a b'a cɛla la a bi san caman bɔ Wajabate sɛbɛnnikɛla ko yalima n'i kɛra faama ye Wajabate n'i kɛra jɔyɔrɔtigi ye jamana kɔnɔ i bɔnnaw n'i teriw Wajabate yalima olu ni u ka hakɛ sɔrɔlen man kan wa ɲininkali tun bɛ bɛn Wajabate n'i kɛra faama ye yalima i denw i k'a dɔn ani dɔnbaw olu ka fɛn ɲini jamana bolo o n'olu man kan wa ni suɲɛli tɛ ni binkali tɛ min ye Awa Zeidan Agɛsi Dalamin a ko ale ye Choguel dɔn kabini bi tɛ u tonso juru n'u barajuru a talen don yɔrɔ kelen Wajabate n'a y'a diya a b'a fɔ u ye sɔma ye ngo n'a ta bɛɛ o ma ale yɛrɛ bali ka Choguel tegelu ma politiki bunakun kan kuma dɔw la Choguel bɛ kuma dɔw fɔ ale b'a kɛlɛ a ka kuma nɔta bila a ka ɲɛmaa na Wajabate k'a kɔrɔmatigɛ k'a kɔrɔtiɲɛ Wajabate saa kalo 12 ka fɛn dɔ ɲini ni k'o d'a la a ko Mali ye nin jamana in de ye nka n'an m'an janto Wajabate bɛɛ lajɛlen gɛnfɛ bi sɔn ka ku i la a ko n'o tɛ Dr Choguel ko kala Mayiga premier ministre Wajabate i k'a dɔn min ma n'i diya i b'o fɔ a ma min ma n'i diya i b'o miiri ka ɲɛsin a ma Wajabate jango logement sociaux kuma min wulila kɔsɔ in na Wajabate k'a dɔn kunnafoni caman de cɛrinna min ni min de taa fankelen dɔw ko k'a denmuso ko logement sociaux ATTbugu dɔ dir'o ma min ye denmuso in ye a furulen don a b'a cɛla la a bi san caman bɔ Wajabate sɛbɛnnikɛla ko yalima n'i kɛra faama ye Wajabate n'i kɛra jɔyɔrɔtigi ye jamana kɔnɔ i bɔnnaw n'i teriw Wajabate yalima olu ni u ka hakɛ sɔrɔlen man kan wa ɲininkali tun bɛ bɛn Wajabate n'i kɛra faama ye yalima i denw i k'a dɔn ani dɔnbaw olu ka fɛn ɲini jamana bolo o n'olu man kan wa ni suɲɛli tɛ ni binkali tɛ min ye Awa Zeidan Agɛsi Dalamin a ko ale ye Choguel dɔn kabini bi tɛ u tonso juru n'u barajuru a talen don yɔrɔ kelen Wajabate n'a y'a diya a b'a fɔ u ye sɔma ye ngo n'a ta bɛɛ o ma ale yɛrɛ bali ka Choguel tegelu ma politiki bunakun kan kuma dɔw la Choguel bɛ kuma dɔw fɔ ale b'a kɛlɛ a ka kuma nɔ saa kalo 12 ka fɛn dɔ ɲini ni k'o d'a la a ko Mali ye nin jamana in de ye nka n'an m'an janto Wajabate bɛɛ lajɛlen gɛnfɛ bi sɔn ka ku i la a ko n'o tɛ Dr Choguel ko kala Mayiga premier ministre Wajabate i k'a dɔn min ma n'i diya i b'o fɔ a ma min ma n'i diya i b'o miiri ka ɲɛsin a ma Wajabate jango logement sociaux kuma min wulila kɔsɔ in na Wajabate k'a dɔn kunnafoni caman de cɛrinna min ni min de taa fankelen dɔw ko k'a denmuso ko logement sociaux ATTbugu dɔ dir'o ma min ye denmuso in ye a furulen don a b'a cɛla la a bi san caman bɔ Wajabate sɛbɛnnikɛla ko yalima n'i kɛra faama ye Wajabate n'i kɛra jɔyɔrɔtigi ye jamana kɔnɔ i bɔnnaw n'i teriw Wajabate yalima olu ni u ka hakɛ sɔrɔlen man kan wa ɲininkali tun bɛ bɛn Wajabate n'i kɛra faama ye yalima i denw i k'a dɔn ani dɔnbaw olu ka fɛn ɲini jamana bolo o n'olu man kan wa ni suɲɛli tɛ ni binkali tɛ min ye Awa Zeidan Agɛsi Dalamin a ko ale ye Choguel dɔn kabini bi tɛ u tonso juru n'u barajuru a talen don yɔrɔ kelen Wajabate n'a y'a diya a b'a fɔ u ye sɔma ye ngo n'a ta bɛɛ o ma ale yɛrɛ bali ka Choguel tegelu ma politiki bunakun kan kuma dɔw la Choguel bɛ kuma dɔw fɔ ale b'a kɛlɛ a ka kuma nɔ Choguel b'o cɛw kɔnɔ a ko ni wulikajɔ ta k'a lajɛ Wajabate i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye kokɔrɔw ye laada silamɛya Wajabate Choguel ye nin batu kosɛbɛ fo k'a fɔ k'a to ten olu de b'a dɔn sabula olu de bɔra fankelen olu de ye jamana kelen denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ Wajabate k'a dɔn olu de ka bɔnnaw ye kelen ye cɛ min don min bɛ kun a dusukun na a n'a bɛ sɔn min ma ale y'o dɔn Wajabate dugu min n'u k'a ma ko Tabango min ye Tashiran ka taa bila min ye Tɔnbukutu a n'a Lemini Wajabate i b'a ye k'a fɔ ŋanawo ŋana n'a bɔra nin fanfɛla in na Wajabate u k'a don bɛɛ lajɛlen sɔnna don Dr Choguel ko kala Mayiga ye sabula burudamɛ ni fila ka taa bila kɔrɔbɔrɔ la Wajabate k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn dɔn kabini denmisɛnnin ma bolokɔni ɲɛsinnen don a ma Wajabate a ko kuma min ye juguya ye an k'o dabila Wajabate toa tiɲɛ an k'o dabila don o don ka fɛn dɔ miiri nin na karisa sɔrɔ ɲɛmaa don o don ka fɛn dɔ kanu nin ka karisa sɔrɔ jamana ɲɛmaa don Wajabate o ye kɛwale cɛjuguba de ye n'o tɛ min ye faama jugu dama min dɛmɛna jamana in kɔnɔ Wajabate k'a dɔn k'a kɛ piyan barakata bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna maa ti kuma o de ka ca nin n'a damanda Wajabate fo mɔgɔw k'a ko kɛ ni hakili de ni faama sɔrɔla k'a den Wajabate i k'a dɔn i den bɛ se ka fɛn ɲini ka sɔrɔ i t'a kalama i ka mun b'o la n'a n'a ɲinini ka kan n'a n'a a delili ka kan Wajabate a n'a ka kan a bɛ d'a ma
ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ de b'a tugura ne bɛ n tɛgɛ donko kura le pays parce que n'o ye Birahima Gindo Birahima Gindo a ko min ye PACP o ɲɛmaaba n'o ye politique tɔn ye an ka jamana in kɔnɔ an ko a ma ko Yɛ Samake karamɔgɔ de b'a tugura a ka kɔni bɔra ka kuma minnu fɔ tile laban in kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tugura k'a bɛ maa la yɛlɛ parce que b'a ko a ko politique kuma tɛ fɔ ka ban an ka jamana in kɔnɔ politique maa don a kɛmɛ ka tɔn min sigi o de ye PACP karamɔgɔ de b'a tugura i b'a ye k'a fɔ a bɛ jamanakuntigiya ɲini na Yɛ Samake a yɛrɛ de la ka kɛ maire ye a ko n'i ye jateminɛ Welesebugu ka don karamɔgɔ de b'a tugura a ka tɔn in banmalen bɛ Welesebugu n'a marabolo la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye burusi kɔnɔdugu ye Yɛ de bɛ to ka munumunu salo kɛ ni ka taa lakɔliso jɔ sabu ani dɛmɛbaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo minnu bɛ disiba jamana kɔnɔnaw la nafolo b'u bolo ni ka suru a kan de b'a ko o lakɔliso n'o kɛnɛyaso jɔli sira kɔnɔ Yɛ Samake a y'i kana bɔ a ko a ka d'ale maire tɛmɛnen kɔ ka kɛ masakɛ ye Mali masakɛya k'a y'a sɛbɛnfura dilan k'a ban pewu malidenw kan ka minɛ ni hakilina mun ye u kan ka minɛ ni nafolo mun ye k'ale o fɛɛrɛ tigɛ ka ban parce que b'a ko a ko Yɛ ka kuma min kɛra yɛlɛko ye dɛ karamɔgɔ daba tugura n'i sigi k'a lajɛ a bɛ maa dabali ban a ko maliden ni si ye san 18 sɔrɔ Mali kɔnɔ kuma k'i ni miliyɔn 1 sɔrɔli ka kan a b'o d'i ma fu fɔlɔ k'i n'a kɛra président ye kalo miliyɔn 1 k'a daminɛ san 18 ka yɛlɛ a kuma caman b'a bolo wa an n'a ɲininka o la jinɛmɔri de don wa bamankɛ y'i dafa mugujalan na dɛ karamɔgɔ de b'a tugura Birahima Gindo ko a ko Mali politique maa ma deli ka nin kuma in bɔ a da kɔnɔ maliyɛn mana se san 18 ma miliyɔn 1 bɛ d'o ma karamɔgɔ de b'a tugura k'a bɛna nafolo bɔ min i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na camu de b'a bolo wa wari dilan mansin de b'a bolo wa karamɔgɔ de b'a tugura bolomadalen bɛ mun kan min kɔni ye nafolo ye a bɛna bɔ min ka di malidenw ma a ko Yɛ ka kuma n'i y'a lajɛ san kɔnɔ a bɛ t'i jɔ miliyari 20 bɔɲɔnko la o ye min bɛna di maaw ma o tɛ jamana ka hakilina tɔ ye parce que b'a ko Yɛ bolomadalen bɛ mun kama ni ka nin kuma in bɔ a da yɛrɛma sugu don wa ɲɛmaa ɲini don wa a ko a bara ta politique maaw ye kuma caman fɔ karamɔgɔ daba tugura nin ka tigɛ politique maaw la nin k'u lafu jamana in kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ kumaba lankolon fu fɔ a ko Yɛ bɛ ka don kumaba lankolon min na karamɔgɔ daba tugura ko ni a ma kunnaja maa mango minnu bɛ k'a bɛ fara olu kan dɛ sabu a ye fɛn fɔ fɛn mun tɛ se ka kɛ parce que b'a ko karamɔgɔ daba tugura ko politique maaw de b'u yɛrɛ mangoya politique maaw de b'u yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ sabu danaya talen tɛ ka du kan an bɛ don min na ko bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ u yɛrɛ ka kɛwale don min tɛ se ka kɛ i b'o fɔ maaw ye mun ka jama ɲini fufalaki jama ɲini fɛrɛ sira caman bɛ yen nka a filɛ jɔn b'i sigi ka miiri ne ye ko maliyɛn maa kelen a k'a daminɛ san 10 na k'i bɛ miliyɔn 1 d'o ma kalo i b'o bɔ min maaw bɛ ko kalama koyi karamɔgɔ daba tugura Birahima Gindo ko a bara ta min kɔni Yɛ ye maa tɛ ko cogo dɔn nin bɛ sɔn ka k'ale kɔni ka mangoya sababu nalen karamɔgɔ daba tugura k'a sababu kɛ a yɛrɛ ka hakilina n'a ka wuli ka jɔ ye a ko nin tɛna maa si nɛgɛn bilen nin tɛna maa si hakili lawuli bilen karamɔgɔ daba tugura ni k'a k'ale kan a ko n'i bɛ maaninfinw laɲini a ko a taasira 100 bɛ yen karamɔgɔ daba tugura i yɛrɛ b'a kɛwale ɲuman kɛ ka yira maaw la maaw bɛ sɔn ye maaw bɛ da i la nka kumaba fɔ lankolon karamɔgɔ daba tugura ko an ye dɔnbaw ko la ten sa koyi kunnafoni filanin an ye min bɔ le pays kɔnɔ dɔgɔnɔkɛ n'o ye Birahima Gindo ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'espoir o don Jabate k'a dɔn a bɔ don n'a dugusɛjɛ bɔli sɛbɛnnikɛla Jabate a tɔgɔ de ko Bɛnba Tapili a ko i k'a dɔn a yɛrɛ kun taara Bajangara koba ni koba min kun mara ka kɛ Bajangara min ye dɔngɔnɔw fɛ yen a kun taara o sariya ni ka se k'a lakali Jabate i k'a dɔn min ye Hogɔn ye Hogɔn Ali Alayi Wolo Gɛm Jabate k'a dɔn ani Amiru Kanbiri Bajangara Jabate i k'a dɔn sigili sɛbɛnnikɛla ko nin ko in i k'a dɔn a kɛra Bajangara a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa o maa n'i ye dɔngɔnɔ ye Mali kɔnɔ Jabate i k'a dɔn Bamakɔ ani yɔrɔ wɛrɛ maa caman y'a sogo donni ni ka taa kɛnɛ in kan sabula nin kɛli saya kɔnɔ a ka dɔgɔ Jabate k'a dɔn Bajangara n'a y'i ja o de ye dɔngɔnɔdugu ye dugu min n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ Jabate k'a dɔn waati min ye yɛlɛmaniw ye u ka laadaw ani kokɔrɔw tigilamaw ani dugutigisigi i k'a dɔn o de bɛ kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate i bi mɛn nin ɲɔgɔn na kow ti kɛ Jabate k'a dɔn farafin an kɔni an laban maa b'i yɛrɛ ɲininka sabula an ka kokɔrɔw diinɛ wɛrɛw nana k'an ka ko duman caman tiɲɛ n'o y'an ka laadakɔrɔw n'an ka kokɔrɔw ye an ma se k'olu matarafa min b'a
b'an bolo bi ne ka tilana nka dugukɔnɔ jamana na Buwa Jabate k'a don jijalen don a ka laada kɔrɔw la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u b'a fɔ min ma ko hɔgɔn Buwa Jabate k'a dɔn o sigira hɔgɔn o kɛra ayiwa Ali Alayi Wɔlɔgɛm Buwa Jabate i k'a dɔn ale de kun ye awa kanbiri i k'a dɔn o dugutigi kɔrɔ ye Buwa Jabate ale de nana sigi a bɛɛ kunna sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dugutigi kafotigi maa 11 a bɛɛ lajɛlen ye cɛkɔrɔba ye a kɛra olu den ɲɛna Buwa Jabate a kɛcogo n'a gundow ani laadakow o tɛ kɛ maa ɲɛna Buwa Jabate k'a dɔn minnu n'a a yeli ka kan minnu n'a kɛli ka kan a bɛ k'olu den ɲɛna a b'a fɛ ka min f'i ye k'o faamu Buwa Jabate k'a dɔn dɔngɔnɔw n'an k'u ma ko kaadɔw Buwa Jabate k'a dɔn kokɔrɔba b'u fɛ yen laadakɔrɔba b'u fɛ yen Buwa Jabate dɔnniyaba de b'u la kabini bi tɛ Buwa Jabate o dɔnniya in min y'o fana matarafaba ye o fana tigi sigira ka taa fara dugutigi kan a ko ni ɲɔgɔnna koba farafinna a ka dɔgɔ Buwa Jabate k'a dɔn n'a bɛ kɛ san minnu na i k'a dɔn wele bɛ bila i k'a dɔn ayiwa duguden bɛɛ ma janko ayiwa minnu ye laadatigiw ye ani ko labɛnbaw a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Buwa Jabate k'a dɔn min ye Bajangara ye a dugutigiya kabini kununko i k'a dɔn a bɛ kɛ nin kɛcogo in de la a bɛ minnu bolo a b'olu de fana bolo Buwa Jabate k'a dɔn duba 2 bɛ yen minnu kɔni ye laadatigiw ani dugutilakaw ye tenbelilakaw ani wologɛmlakaw sɛbɛnnikɛla ko o ma wuli o ka ca san ba yirika caman ye Buwa Jabate i k'a dɔn nin ko in bɛ kɛ nin kɛcogo in na dunan surula fa bɛɛ lajɛlen na dunanjigiso minnu bɛ yen n'o ye lotoli Buwa Jabate k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen fara i ko dakɔnɔɲi fo maa dɔw taara jigi awa lycée public'u la ani école-sow kɔnɔ ala ni jama cayara Mahamadu Gindo n'u k'a ma ko Madu Jime o ye fɔlikɛlaba ye o n'a ka jɛnɛjɛkuru sira ka ɲɛnajɛ k'u bila filani dɛbɛ la min ye donsow ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya jira yɛrɛwoloden bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan k'i ka nisɔndiya jira Buwa Jabate i k'a dɔn an minnu ni anw ye ayiwa nantumaw ye i k'a dɔn anw fana anw fana tun bɛ kɛnɛ kan o awɔ anw ye nantumaw ye ni tile bɔra bolo t'a kun Buwa Jabate k'a dɔn dongo min ye Bajangara ye Bajangara twa maa caman y'a wele k'a fɔ n ye Bajangara twa de ko kunanba a twa de ko kunanba an ma se k'a tɔgɔ fɔ a sɛbɛnnen kun don ko Eke Grand o kɔrɔ de ye ko a ko o ja gɛlɛn tigilamɔgɔw min kɔni ye DGCC maaw ye k'u ye tigɛ da maa caman kan mobili minnu bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara n'u kɛmɛ ka baganw sɔnsɔn a kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛ taa n'a ye an dafɛ jamanaw la min tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw t'a kalama o tuma k'u ye sariya kan sɔsɔ belebeleba kɛ a ko min kɔni DGCC cɛbaw ye u ye bolo ta ka da u bɛɛ lajɛlen kan a sagaw n'a misiw karamɔgɔ Daba Tunkara o dɔrɔn tɛ min y'u ka dogodogoni baara in kɔnɔna ye nɔnɔ ka taa bila sukoro ale ni dunfɛn wɛrɛw la karamɔgɔ Daba Tunkara u bɛ bɔ n'u bɛ don n'o ye k'a sɔrɔ min ye jamana maa ka sɔrɔ k'a kɔnɔna la a ko maa minnu bɛ k'a kɛ u dagosi ka bon kosɛbɛ tulokungɛlɛya don wa faamanciya don wa walima jamana kanutɛn dusukun na wa a baara ta kangari dara bɛɛ lajɛlen ye jamana baara a kan ka kɛ ni sariya taabolo ye maa minnu bɛ n'i kan ka fɛn yira karamɔgɔ Daba Tunkara i bɛ taa baara kɛ jɛlɛnya kɔnɔna la janko fɛn minnu b'i kun o ka se ka dɔn i ni min sarali ka kan i b'o sara ka t'i ka baara kɛ i diinɛ ni ŋaniya kɔnɔ nka k'i dogo jamana tɛna fɛn sɔrɔ ka bɔ ni jamana fɛn ka taa di maaw ma janko maa minnu kɛmɛ ka dannajugu ta ka jamana sɛgɛrɛ ko e na fara olu kan ka kɛ jamana jugu ye o na ɲɛ o tɛ ɲɛ dɛ ayi an t'o fɛ bi an t'o fɛ sini parce que b'a ko min ye DGCC o ɲɛmaaw ye u ko maa minnu kɔni minɛna sa u nata di kiiritigɛlaw ma u ye Mali sariya kan sɔsɔli min kɛ u ka ɲɛfɔli ko la yan k'u ka maa tɔw ladi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Baba Danbele ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate furu ka mankan bɔ kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ a sera cɛncɛn ma e ko waati ma dafa waati korona karamɔgɔ an bɛ bi ta bila yan Buwa Jabate yana man ko don Dirisa Kone an b'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ masigi Maduru Bananinkɔrɔ taji feerela don an kanuba belebele don Sefukan tɛ tɛmɛ a kan an ka foli b'a ye kosɛbɛ Buwa Jabate k'a dɔn waati dafara anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan i k'a dɔn wulikajɔ tigilamaw ani cɛsiri tigilamaw hakili a mɛ Jakite ale de b'o ɲɛdɔn bi n'o tɛ min kɔni jɛlen don surafana t'o ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna a ma sini min ye dana n'o gosira an bɛ ye nin kɛnɛ kelen ka sɛbɛnkuraw bɛ bɔ k'olu lakali Hamɛdi Jakite tun bɛ nɛgɛ la Buwa Jabate Daba Tunkara wa salam